su de baro ke ro ni su dia ke kan korono Rumiga ja migrenga balenga ja migrenga ila mo ga ja migrenga ila mo ga ja migrenga ye wi ko ra igi mo do bra do ni ma sorry dan do jula tin mala lo mo ni na da mo Partido até pode chamar a dona. Aí eu confio. Eu não me nego me colheu. Prega terusini wasru masmoyale. Nunu mani tigini esru naro. Wasru jabe umrasu to tramadile. Bari zai tigini tigini. Paragabu ya biji. Amaru suna ke tuju ratutu. Sonu aga ya adri mami. Ya da ya kan akabu. Jada. Ya da ina da ye kubila andai andai jala andai ndal de andai la tare. Mo jagala famari kwanza. Ijagel jila more kwanza. Sujele tumo lograno momolale. Sai. Hermano dunia prima iribe querido. Malifa mai bantu. Yala. Nala ki jamma dagari. Ki gen jujiri kinige avogari yiki yanko. Waki ya bofa mai ni su. Lobo ko nani dinge mungelela. Namona kuma ko kuma la mara ko bobo de jogre na bubu na ko la la bulo. Femini ke takmani moto te kuma kama dala mo mara te ko ma luma ka bubu ta kala du ko ba pa tano yo ko mage. Mo mori do yemi dilla mori bete lo ni mori. Sai dia frondo ni su. Bando sujele dumo no kuranu mamalale ya ini fama ini wadi ni tega ini para sai dumadune sama dunu ko sulugu tale la rafuli yanto je madiani ma fena tanangere velo kunde nyadi gere jiba ko dirme ko ala marala ni ta to maja nyimla to maja to makala to maja wuyo madia awu hadwa na wula ma be tangu inisu supa klen bi wule supa klen de moto ko dem wule lade supa klen bi wule wa supa klen de bakiri wule lade supa klen bi wule supa klen de kurandi wule la yimana ge mo jude tanya klen ngai bayati ke wule ka boy shigero la ka sai ya sai ma ne adonga ko goche mundo ataya du chubului ma oyoro kotede malunde la ka fiye ngo foni shira e dakande note malunda gura wuro la ka soro jogara membe aka chapana si nga nyona foni shira ma wuro jogara membe ya sayini su ambe feka don so ina baya de mi feka don ni bi place mo na de fune do akono wari je na doro kana siga iga musogoroba la ibade kai nota awni cinyo ye muso nyale de inisu muso saballe de inisu tunna mana bele ba ka sasan ne wari ngamadu ida ne ni fakanya na bo de se ka kodila sai ya
Buri mana wuli dulu ni ki yɛrɛ ye mɔgɔ ɲɔgɔn ye kɛ ala fo i ka babarika k'a buri mana wuli don o don ni mɔgɔ ɲɔgɔn ni mana k'i to ni ka fɛn ni ma kɔ ye dɔn sigi i ba ɲininka ne ma kuma William musokɔrɔba ma baara ɲuman kɛ i don ko wala la ye kita ɲɛ kelen kɛ dɛ tangu mɛ ne sira ko mɛ janyo fɔlɔ ya dɔn na to dalen bɛ janyo fɔlɔ ya da iko ana to yiri dɔ wele dɔ na taro ya mi yesu ma ye na ye fama bɛrɛ o da dɔ wele dɔ na ta